an y'o de fɔ a ye n ko tanke anw bɛ yen aw tɛ miiri aw tɛ ɲɛnafin aw tɛ misi ni aw ka sanbɛ kɛnɛ duman basigilen k'aw bɔ ɲɛnafin na aw bɛ yɔrɔ yɔrɔ walasa k'aw la nisɔndiya ni seli dumanba in na bi an ka artiste ba dɔ de b'an bolo bi ale yɛrɛ a tɛ girin dɛ Dame de silence Biguini Bagaga ni an ye ale fɛ yen an bɛna kuma tɛŋɔ a la an la Biguini. Nse ça va Abedi? Basi t'i la kɔni? Ça va alhamdulillah Dieu merci. Seli paw kɛra cogo di? Ala y'a yira an na hɛrɛ ni baden na an bɛ Ala fo. Biguini ɲina seli gɛlɛyara dɛ. Corona b'an kan, gɛlɛya b'an kan. Biguini mun de b'e bolo ka fɔ population ye ɲina gɛlɛya ko in na? Ok, o diyara ye trop. Avant tout, n bɛ Ala fo ka soli k'an kuntigi kan kisi nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wa sallam. Ka barika bila an bɔkolo bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma k'u sanbɛ fɔlɔ. Fatigiya, batigiya, kɔrɔtigiya, dentigiya, sitigiya. Ala ka garizigɛ ɲuman da ni silamɛden bɛɛ lajɛlen ma. Ala kana an to janfa la, Ala kana an to nkalon na. Ala ka hinɛ an ka tabaw la, Ala k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Ɲinan seli gɛlɛyara kojugu. Ka sabu kɛ coronavirus n'a ka kow ye. Ni fɛn min kan ka kɛ événement bɛɛ bɛ jɔ. Donc fɛn ɲini n'a ka jugu u ma kojugu. Ka tila ka na sunkalo gɛlɛya an b'a fɔ autorité mɔgɔw ye anw yɛrɛ de b'olu deli sa u k'a lajɛ u ka fɛnw daw nɔgɔya u ka nanfɛnw nɔgɔya u ka an bɛ balo fɛn minnu na u k'a lajɛ u k'olu daw jigin ni wagati gɛlɛyara wagati min na baara bɛ kɛ wagati n'a cogoya bolo. An b'o ɲini autorité mɔgɔw fɛ. Sinon Dieu merci an ye seli kɛ an ni kɛnɛmaya kɛ an bɛ Ala deli Ala k'an fara san wɛrɛ jama kan. Bamananw ka kuma don ko ni wulila sunɔgɔ la k'a sɔrɔ foyi ma k'i ni na i bɛ Ala fo. Amina Biguini Ala ka duwawu bɛ minɛ mais Biguini an tɛ se ka wuli ka bɔ kɛnɛ ka taa ma micro d'i ma i k'i jatigiw la nisɔndiya k'anw yɛrɛ la nisɔndiya. I ye salile ni ye maliyɛnw na salile ni ye salile ni ye sungalaba salile ni ye kayikalu la gesere bingi donna femina kelete woro ni herate adumbena Bamako kalula bingi kumba bena ni ndiarabe malibo holu alu ni sali chaman fara musoman ka malibe ni sali ye shijangana ni keneya ni labanko nyumana malijama be ni sali ni nyoroni nambe ci asama tungaran keluma tungama none tungaran kelwo tungama none ye tungama none mogo sigilembe tungala sigila ko ala ka tungala sigi nogoya be gere min be tungala ala ma be kishi here min be tungala ala ma dila bema ala kana ke tungara suye mume nyuman taga ni nyuman segi sambe foli o de flene ka di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ni seli. Biguini a jara toro tungarankew a yɛrɛ bɔra ko samɛ foli duman ban bɛ Biguini Bagaga da sisan nɔ an bɛ duwawu kɛ an ka abonné mandiw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ala ka seliw caya ala ka bɛn amina ko nɔgɔya kɛnɛya bɛ fan o fan ala k'o sura an bɛɛ kan an ka tungarankew ɲuman ta ɲuman segi ala k'o nɔgɔya an ye ala ka garisɛgɛ ɲuman di aw taara cogoya min na kɛnɛya la ala k'aw ɲuman segi kɛnɛya la ka n'an sɔrɔ yan. An ka abonné mandi an y'o de fɔ aw ye an tɛ sɛgɛn kumasi k'aw la nisɔndiya an ka jeli kɛ duman wɛrɛ b'an bolo bi kayikaw ka den saramani kumandi sora ala a kuma tɛ kɛ o a filɛ nin kɛnɛ k'an bolo ni an bɛna kuma tɛŋɔ a la a ka samɛ foli kɛ maliyɛn cɛ a n'a muso minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔkan an la kumandi n b'a n'u la basi t'i la si foyi tɛ n na seli ko kɛra cogo di alhamdulillah a kɛra an kɛnɛ ɲɛna an bɛ Ala fo alhamdulillah kumandi ɲina seli gɛlɛyara dɛ corona b'an kan gɛlɛya b'an kan kumandi mun de b'e bolo ka fɔ population ye bon Ala mana don o don yira buna hadamaden na i b'a fo u kan nɔgɔya fara gɛlɛya kan n'o tɛ ɲinan bɛɛ b'a dɔn a ma nɔgɔya sunkalo gɛlɛyara corona b'an kan tile kun ka farin gɛlɛya bɛɛ donc denmisɛnninya cayara mais a bɛɛ ye Ala ka ko de ye donc an bɛ Ala fo o kan halisa ale de ye kun faya kun masakɛ ye mais halisa a ye gɛlɛya min bila an kan a k'a ta ka bɔ an kan ale de fana bɛ se o la voilà. Jelikɛ Fama kuma ɲɛna toro jelikɛ Fama seli yɛrɛ ye e sɔrɔ cogo di e seli kɛ cogo di
Bon alhamdulillah seli ya sɔrɔ ne bɛ cogo min na bon latigɛ ka kɔrɔ jɔn ye mais alhamdulillah comme a kɛra an kɛnɛ ɲɛna o ye essentiel ye donc an b'an jatigiw fo minnu bɛ Mali la ni minnu bɛ Mali kɔ kan an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fɔ halisa Ala ka jamana in sumaya awɔ Jelikɛ Fama an tɛ se ka wuli ka bɔ nin kɛnɛ ka tan ka ma micro d'i ma i k'i jatigiw la nisɔndiya k'anw yɛrɛ la nisɔndiya ka i k'aw ka den man di an b'i bolo alu nanga sali kɛ sali sera alu nanga sali kɛ sunkalo sali bɛɛ kana sali kɛ alu nanga sali kɛ misidu musali bɛɛ kana sali kɛ sali mana se sunkalo sali bɛɛ kana yafa deli ayiwa ni kɛra jeli de ni kɛra jatigi ye bɛɛ ka yafa deli furuɲɔgɔn malu cɛle bɛɛ ka yafa deli sali sera ayiwa ni dun bɛ Mali kɔnɔ ni bɛ tunga de la an ka yafa deli jali na jatigilu cɛ ani animaterilu ni ɲɔgɔn cɛ an ka yafa deli ɲɔgɔn bolo ka don ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn fo n'o kɛra ba Maliba bɛ sinsin merci beaucoup k'aw ka den man di a jara toro an ka bɔ ne man di nin kun ye kumandi sora ka samɛ foli ka ɲɛsin aw bɛɛ ma aw yɛrɛ y'a bɔra k'aw fo cogoya min na an bɛ dugawu kɛ k'an bɛɛ ni sali Ala ka san caman yira an na an ka bɔ ne man di Mali kɔnɔ yan ni Mali kɔ kan an wulila aw ka nisɔndiya kama ka na fo Sangarebugu la ka na an ka artiste belebeleba dɔ fɛ yen n'o ye Alou Sangaré mais malheureusement ale ye ne yɛrɛ de ka jɔn ye quoi parce que depuis n'Ala ye diɲɛ da bɔbɔ Ala ye bɔbɔ da anw fana ye filaw da mais an bɛna kuma tɛŋɔ a la a k'a ka samɛ foli k'aw ye walasa k'aw la nisɔndiya an la Alou an b'a ni wula kɔni baasi tɛ yen basi foyi t'i la i yɛrɛ bɛ cogo di alhamdulillah an bɛ yan nɔ an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ yan fo Mali kɔ kan an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen fo MaliKunafoni ne yɛrɛ ka jɔn kɛ e seli kɛ cogo di ɲina bon comme an ye artiste ye seli b'a sɔrɔ an talen b'an tɛgɛ ma an gɔnɔ minɛnen don mais alhamdulillah kɛnɛya de ɲɔgɔn tɛ seli y'a sɔrɔ an ka kɛnɛ an ni na an ka kɛnɛ an sen an bolo bɛɛ ka kɛnɛ hakili fana na an ka kɛnɛ donc an bɛ Ala fo k'Ala wale ɲuman dɔn ale mun ye a jira an na ka samɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen a kɔni y'a sɔrɔ an ni ka kɛnɛ merci alhamdulillah mais Alou ɲina seli gɛlɛyara dɛ corona b'an kan gɛlɛya b'an kan mun de bɛ e bolo dususuma kuma jumɛn b'e bolo k'a fɔ population ye ɲina bon n'i ko dususuma kuma n kɔni b'a fɔ an b'a bɛɛ to Ala ma o de la sa parce que limaniya dan ye n'i y'a to Ala ma n'i y'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ ye Ala ta ye peut-être i dusu bɛ suma o bɛ limaniya nati i dusu kunna k'a fɔ a bɛ limaniya nati i dusu kunna sinon tiɲɛna a gɛlɛyala depuis corona ko in yɛrɛ nana sango an ka baara an ma lafiya kɔnɔ bɔda foyi i n'a fɔ hali jamana ɲɛmaaw kun ye kɛwale sira dɔw ta k'u bɛ anw dɛmɛ sira dɔw ka artistes dɛmɛ cogoya dɔ la bon n t'a dɔn a ko kɛla cogoya min na tuguni donc vraiment a gɛlɛyala an ma c'est tout Ala k'an bɛɛ nɔgɔya Alou Sangaré an tɛ se k'i bila ten dɛ tant que an ma micro d'i ma i k'i kanubagaw la nisɔndiya k'anw yɛrɛ la nisɔndiya MaliKunafoni kɔnɔna yan ne diya ɲɛmɔ ilu ne diya ɲɛmɔ kɔlu jɔn bɛɛ le ni diya ɲɛmɔgɔ dɔ dunu ne diya ɲɛmɔ ilu ne diya ɲɛmɔ kɔlu jɔn bɛɛ le ni diya ɲɛmɔgɔ dɔ dunu yɔrɔ hali ni mɔgɔ ɲɔgɔn de ko ma na goye i dun kana saya nkalon da la hali ni mɔgɔ ɲɔgɔn de ko ma na goye i dun kana saya nkalon da la saya dun b'a woloba jigi tigɛ saya dun b'a woloden jigi tigɛ saya dun na balima jigi tigɛ a ɲɔgɔn kuma ma ɲi sa jugu kun kelen ka wusa ni jugu de kunnafoni maaw bɛɛ lajɛlen fo quoi a ka kunnafoni diw la maaw bɛɛ lajɛlen fo a ka kunnafoni diko ɲuman na maliyɛn bɛɛ lajɛlen maaw bɛɛ lajɛlen fo aw bɛɛ lajɛlen samɛ batigiyala fatigiyala san ɲuman kɛmɛ an bɛɛ ka jɛ ka seli Ala ka san wɛrɛ jira an na k'an to sini kɛnɛ la ka hamina ko nɔgɔya Ala k'an bɛɛ k'an yɛrɛ sago ye maa yɛrɛ de b'i yɛrɛ sago dɔn Ala k'a bɛɛ sago d'i ma merci
MaliKunafoni jabarani layɛbagaw nin kun y'a ye fo Sangaré bugu la an ka artiste belebeleba in fɛ ni bɛɛ b'ale dɔn Alou Sangaré nin kun y'a ka samɛ fɔlen ka ɲɛsin maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔkan ani Mali kɔkan halisa an b'a fɔ ani seli a y'an su halisa surprise wɛrɛw b'an bolo. MaliKunafoni jabarani layɛbagaw halisa an bɛ Sangaré bugu kɔnɔna na an n'an ma tila ɲɔgɔn na dɛ pour que ka ɲɛnafin bɔ aw la halisa artiste belebeleba wɛrɛ b'an bolo ale kun tunna dɛ. Ale kun tunna yɛrɛ mais bi aw la nisɔndiyali kama an nana boloma ka bɔ wo kɔnɔ walasa ka se ka samɛ foli dɔ ma k'aw la nisɔndiya togoya min na bɛɛ b'ale dɔn Yusufu Geribu an bɛna kuma tɛŋɔ a la a k'a ka samɛ foli kɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔkan anu la Yusufu. O la an bɛ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada Ala min ye bi jira an na an kɛnɛma an wasalen yarabi foyi tɛ yen ko Ala kelen barikada. Bon diɲɛ ko bɛɛ sababu ye Ala folen kɔfɛ ka kira fo aw minnu y'aw sen bɔ aw kɔnɔkɔrɔ ka na an balimakɛ fɛ n'o ye Alou Sangaré ye n'a y'an jama fɔ an fa don parce que ale de y'an ta tugun na k'a sen bɔ aw kɔrɔkɔrɔ ka na foyi t'an bolo nisɔndiya ko ka ɲɛsin aw ma télé in yɛrɛ Ala k'a taa ɲɛ télé in Ala ka a marchew bonya k'a kanubaw caya ani maa o maa fana tulo b'anw na an artistes de ye an ka faniw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an kanubaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko nin ye Yusufu Geribu ka foli ye ka d'u ma fo sigiyɔrɔ la inshallah. Amina Yusufu mais Yusufu i kun tunna dɛ basi kun tɛ yen kɔni ani Yusufu ye seli kɛ cogo di. Bon d'accord i kun ye tunu min fɔ bon o kun bɛ waati de fɛ parce que jamana kasɛti baaraw ka suma sisan i yɛrɛ b'an ka studio la yan sisan i yɛrɛ ɲɛbara baaraw kun ka suma n'o tɛ n kɔrɔkɛ a n'an dɛmɛbaga n'o ye Alou Sangaré studio b'an yɛrɛ bolo mais kasɛtiw tɛ ka bɔ sisan marchew ka suma sisan mais an bɛ labɛn na n'Ala sɔnna ko Geribu natɔla don tugun inshallah an b'o fɔ bɛɛ k'i hakili sigi an bɛ na ni fɛn ye min bɛ juguya ni kɔrɔlen ye parce que an bɛ cɛ min bolo an b'a dɔn Ala ye fɛn d'a ma ka kalifa la n'a ye fɛn fɔ jama ye a bɛ diya diɲɛ ye n'a ye fɛn d'anw ma k'an ka lakali a bɛ diya diɲɛ ye n'Ala sɔnna inshallah. Yusufu yɛrɛ ye seli kɛ cogo di. Bon alhamdulillah an kɔrɔkɛ Alou Sangaré bɔra k'a fɔ cogo min na seli a gɛlɛyara dɔɔni parce que an nana an sɔrɔ cogo min marchew ka suma fɛn bɛɛ lajɛlen jɔlen don mais n'a y'i sɔrɔ kɛnɛya la ka ban an bɛ Ala fo la ka Ala barikada n'o tɛ a sirila dɔɔni ka sababu kɛ banako ninnu ye ka sababu kɛ Mali yɛrɛ fana ka gɛlɛya dɔ nana fara dɔ kan inshallah an bɛ Ala deli Ala de y'a wulibaga ye komi Ala b'a fɔ a ka kuranna kɔnɔ cogo min na inna ma'al usri yusra ko gɛlɛya mana mɛn cogo cogo k'ale b'a kɔfali hɛrɛ la an b'an jigin ni hɛrɛ fana natɔla ye n'Ala sɔnna inshallah. Amina yarabi Yusufu Ala ka duwawu bɛɛ minɛ mais Yusufu n'an tɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na ne f'i k'i kan dumanba in fili k'i kanubagaw la nisɔndiya. Fisabilila Yusufu Geribu mankan bɔla MaliKunafoni sanfɛ dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca ne ma jigi Geribu la dunuya fɛn bɛɛ faralen masa Ala la dunuya Ala de y'an fisaya ni ɲɔgɔn ye ka se kɛ Yusufu ye dunuya Yusufu Geribu ye an baw ti taa sika yala la dunuya ka se kɛ Yusufu ye dunuya an denw ti taa sika yala la dunuya ka se kɛ Yusufu ye diya an kɔrɔ ti taa sika yala la dunuya k'olu dun bɛ Geribu yala kɛ dunuya ma jigi Geribu denw la diya Ala de y'an fisaya saya ni ɲɔgɔn ye Zuhurumati Zufadili. Yusufu jara trop MaliKunafoni jabarani layɛbagaw an y'o de fɔ aw ye tant que aw bɛ yen aw tɛ ɲɛnafi nin kun ye Yusufu Geri ka samɛ foli ye ka d'aw bɛɛ lajɛlen tulo kan halisa an b'a fɔ ani seli a y'an su halisa ko tɔw bɛ kɔfɛ ka na.